bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalalikanw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoni an don kan kelen pe de do bi. Fédération Ansardine International a tɔndenw y'u ka laada lakile ɲina silamɛw bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka na Bamadani ka ziyara ɲɛnamaya tamani a kɛra juma tɛmɛnen de. O de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bɛna walawalali caman k'aw ye aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ o bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔw la. Fédération Ansardine International a tɔndenw y'u ka laada lakile ɲina silamɛw bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Bamadani ka ziyara ɲɛnamaya tamani a kɛra juma tɛmɛnen de. Ɲina a ka ca maa ba 60 ye minnu nana ka na ziyara in ɲɛnamaya. Amadu Kamara ani Seydou Ɲare olu de tun b'a kɛnɛ kan Sherifula Jabaniso tɔgɔ la. An ka ɲɛ jɔ u ka sɔrɔlenw na. Ziyara ale alisilamaw ka ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ ye i n'a fɔ mawuludu n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ kɛ san o san ka kɛɲɛ ni Sayid Sherif Usman Madani Haidara ka laɲini min bɛ kɛ tamani ale ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen alisilamaw bolo ka dugawu kɛ ani ka dugawu ɲini an ka maabasiw fɛ minnu y'u ka diɲɛnatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛn Ala ko ma i n'a fɔ an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale tun b'a kɛ cogo min na. An nana Sherifu kama kana dugawu ɲini a fɛ quoi Ala ka barika don Ala ka barika don silamɛya la ka barika don an yɛrɛ bakun na. An nana ziyara de la tamani ziyara la Haidara fɛ yan an nana kana a ka baw n'a faw olu ka dugawu de minɛ. Bon an nana ziyara la kana bɔ an bangebaaw ye ale Serifu ani kira somɔgɔw kana ɲa da u kan ka dugawu ɲini u fɛ a fana se ko se dugawu min na an ka o k'o ye. O kadara kɔnɔna na san o san alisilamaw kɛrɛnkɛrɛnnen fɛn min Ansardini maw seliba tile 3nan don ziyara belebele in a bɛ labɛn Sayid Sherif Usman Madani Haidara a fadugu la n'o ye tamani ye. Maaw bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na u majigi an ka maabasiw minnu dalen bɛ tamani i n'a fɔ Sayid Usman Madani Haidara faw o n'a ɲɔgɔnnaw caman olu bɛɛ lajɛlen ye sherifu ye. An bɛ kɛnɛ min kan an bɛ Ala barikadali kɛnɛ de kan an karamɔgɔ n'o de ye Sayid Sherif Usman Madani Haidara ka cɛkɔrɔba ɲuman an b'ale ka alamasegi an bɛ o san kunbɛ de la n'o de y'a ka kɔsegini ziyara 2016 Alaba ye an b'a fo ka dugawu caman kɛ cɛkɔrɔba ye Ala ka hinɛ jida ye ne Bamadani ye Ala ka dayɔrɔ suma dugawu minnu kɛra yɛrɛ tamani Ala ka bɛɛ minɛ Ala ka bɛɛ minɛ o dugawu an b'a kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye si jidibaga ye Ala ka si jidi k'Ala ka si jidi mɔgɔ o mɔgɔ nana an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye Ala ye bɛɛ ɲuman na Ala ka bɛɛ ɲuman segin so ka taa somɔgɔw ɲuman sɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen. Ne bɔtɔ le zara kɛra ka bɔ Loloni ka na zara kɛ salu nana kɛ salu ta jara ne ye nafa ye donc ɲina ne fana nana dugawu ɲini a fɛ ani a ka jɛɲɔgɔnw bɛɛ Ala ka ɲuman segin to Ala ɲuman nana to Ala ka ɲuman segin ten ka taa an debaya sɔrɔ hɛrɛ la. An nana ziyara kɔni kɛ Ala barika la tɛmɛna hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ y'a sen ta ka bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan an bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ka foli lase karamɔgɔ n'a ka denbaya ma yarabi Ala ka hɛrɛ k'u ye Ala k'u tanga Ala k'an ka laɲini sabati Ala ka san caman jira an na Ala k'u kɛ kira kanu kosɔn k'o kɛ maa ba fɛn fɛn tɛmɛna dugumakolo kɔ kan sɔlɔ Ala rasul. Ziyara kɔnɔ a jara an b'a la tanto k'Ala barikada an ye hɛrɛ caman de yara ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka ziyara kɛ an ye hɛrɛ min yara ni Ala sɔnna fo n saya sa n t'a dabila yan n t'a dabila Sikaso. Nin ɲɔgɔn lajɛrɛba in a kɔni kɛra ladala ko ye bari sabu ka da kan alisilamaw ni nin waati in sera bɛɛ lajɛlen b'i kunda tamani kan maaba minnu dalen bɛ yen i n'a fɔ Madani Haidara Sherifi Musa Haidaraw Mahamadu Haidaraw ka fara Musa Fitinin Haidara kan olu bɛɛ lajɛlen Sayid Sherif Usman Madani Haidara somɔgɔw ye a fa n'a mɔkɛw minnu dalen bɛ tamani kɔnɔna na. N nana n y'a sɔrɔ jama bɔra kojugu jama ka ca ne yɛrɛ étonné quoi parce que n siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye ka ziyara assister nka ɲɛ b'a la k'a fɔ mɔgɔw jijalen don cɛsirilen don cɛsiri b'u ka baara la wa n b'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ dugawu minnu mana kɛ yan nɔ a bɛ Ala sɔnnen don n'Ala sɔnna a bɛ minɛ. An kɔni nisɔndiyalen don parce que Haidara ka ziyara a ka d'an ye a bonyana ma a tɛ fɔ an kɔ wagati o wagati n'a bɛ kɛ an bɛ n'a la an kɔni an b'a ɲini Ala Taala fɛ an bɛɛ ɲuman na cogo min Ala k'an ɲuman segin hɛrɛ la ten Ala k'an haminakow nɔgɔya k'a kɛ kira lahɔrɔma kama k'a kɛ Haidara bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Hakilina ni nisɔndiya min bɛ na o tɛ ko dogolen ye parce que Ala yɛrɛ ko ten fɛn o fɛn bɛ yen ni fɛnba don ni tiɲɛ don ni lakika don a bɛ bonya ka taa fɛ de ziyarakaw anw y'a daminɛ a ka ca san 20 ye an bɛ ziyara in na mais san o san dɔ de bɛ fara a kan ɲinan yɛrɛ jama min bɔra an ma deli k'a ɲɔgɔn ye fiyewu
donc o ye fɛnba de ye. vraiment an kɔni bɛ fɛn min ɲini ala fɛ dɔrɔn ka dugawu kɛ an ɲɛ bɛ jama min na ka dugawu kɛ ala ye jama na cogo min na jama sagi tɛ hɛrɛ ni baden la an b'o de ɲini ala fɛ sinon ni n bɛ kuma kama an b'a bɛɛ tiɲɛ parce que an bɛ ala tanu dɔrɔn ka bɛɛ fo hali bi ala ka ko jidi an b'o ɲini ala fɛ ala ka jago d'an ma. ziyara ɲɛ bɛ taabolo min na a la o ye wasa ani kunkɔrɔta ni hɛrɛ dama de ye jama bɔlen don labɛnw kɛlen don malgré que sanji nana mais o n'a ta bɛɛ alhamdulillah bɛɛ basigilen don hɛrɛ la inshallah an ɲɛ bɛ min na a la o ye nisɔndiya ko ni kunkɔrɔta ko dan de ye ani karamɔgɔ jigimafa ko. an bɛ ziyara la tamani nisɔndiya min b'an na karamɔgɔ nɔfɛtugu de don parce que an b'a la a bɛ san 20 ani dɔɔni bɔ an y'a sɔrɔ tiɲɛ sira de don parce que ziyara an y'a nɔ cɛman ye an ka laɲiniw na ala barika la an ye fɛn fɛn laɲini ta n'anw sera yan nɔ o dugujɛ an b'a nɔ ye o kama ala fana barika la an ma se k'a bila a bɛnna waati o waati ma hali ni sanji nana ka tɛmɛ nin kan anw mɛnna. nin don kɛrɛnkɛrɛnnin n'a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna jumadon n'o o kɛra ni alikuranɛ kalanba ye sɔgɔmada fɛ n'o taara kuncɛ fɔ tilegan fɛ juma seli wagatiw o kɛnɛ kɔnɔ maaba caman minisiriw b'o la diinɛ ɲɛmɔgɔbaw b'o la ani maa caman ka bɔ jamana 14 na olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. n bɛ tamani yan nɔ laadakɔrɔ la sabula depuis ani Sherif Usman Madani Haidara an ye ɲɔgɔn dɔn ka jɛ ka se bi ma kana tamani yan nɔ kana seli kɛ yan nɔ o ye laadaya fɛ an ka jɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an m'a ye ayiwa a bɛ seli kɛ yɔrɔ wɛrɛ la ni a faso in tɛ ayiwa an fana y'a kanu depuis an bɛna moto ra an bɛna a nɔfɛ an bɛna kana seli kɛ ɲɔgɔn fɛ yan kana se bi ma ne min ma fara ka o ma bɔ a la. nisɔndiya min b'an na o an tɛ se k'o fɔ ka taa dan na n'i y'a ye an wulila ka na nin ko in na parce que groupement de leaders spirituel président Jumali an jɛra k'ale sigi de walasa ziyara ani mawuludu ani silamɛya kɔrɔ min tun b'an ka jamana kɔnɔ a kana tunu jo kana d'a la nɔgɔ kana d'a la o de esprit y'a to groupement sigira parce que o silamɛya n'o faamuyana diɲɛ bɛ lafiya ɲɔgɔn fa ani silamɛya visage jugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ka kɛ maa fa ni maa tɔɲɔ diinɛ ye a bɛ b'o la donc o ti ɲɛ fiyewu fo ka nin silamɛya in de promotion ka kɛ o de la groupement ɲɛmɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ale min ye o initiative ta ka kɛ o tɔn n'ale o tɔn ɲɛmɔgɔ ye anw bɛ o tɔn den ye ale ka ziyara min ni o sigira o ti bi ko ye an y'a kanu an bɛɛ ka fara ale ka o ziyara la. ko labɛnbagaw olu ka fɔ la kɛrɛnkɛrɛn fédération ansardine international a ɲɛmaba n'o ye salamanta ye ale y'a jira ka fɔ maa ba 60 n'a nɔnkanfɛ ka bɔ jamana 14 ani mali yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ côte d'ivoire burkina congo braza congo kinshasa cameroun sénégal angola togo gabon faransi états-unis malte chine ale ni mauritanie ka fara faso maliba kan olu de yera nin kɔnɛ kɔnɔna na mobulu 250 ni dɔɔni n'o ye kare ye minibisi 947 voiture misɛnnin o 750 ni 54 nɛgɛsotigiw 396 moto o bɛ taa 600 ani 48 ani sɛnɛmatigi caman o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tamanin kɔnɔna na nin tile fila an b'a fɔ ko ala ka san wɛrɛ ziyara ala ka yira alisilamɛ bɛɛ lajɛlen na wa dugawu minnu kɛra kɔnɔna na a jaabibaga ye ala ye ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi. an bɛ to ziyara ale hukumu kɔnɔna ale bi tamani ta sira o bɛ lahalaya min na Amadu Kamara bɛ dɔ fɔ n ye o ko fana ko kun. san o san maa caman de bi kunda tamanin kan ziyara hukumu kɔnɔna na ka sababu kɛ an ka maabasu minnu dalen bɛ yen ka taa dugawu donkuw ye ka tila ka dugawu ɲini fɛ nka o senfɛ o taama in senfɛ u bɛ gɛlɛya fasugu bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ sira la ka sababu kɛ sira n'o ye tamani sira ye a tiɲɛna kosɛbɛ jateminɛ la n'i ye tamani ta ka lajɛ k'a fɔ ko nin wɔrɔba in maa ba yirika bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na san o san ko o de sira bɛ taa hali bi k'o kan ka mɔgɔ ga kamana na sabula maa min bɛ taa nin dugu in na o de ka ca kosɛbɛ fo ka taa fɔ k'a ka ca an b'a ladɔnnɛ k'a fɔ ko tamani ale ye dugu ye min filɛ nin ye barawuli kɔfɛla la kilomɛtiri 30 bɔɲɔnko ani barawuli cɛ Segu mara la nka maa minnu bɛ taa nin dugu kofɔlen in na degun dan y'u ta ye ka sababu kɛ sira tiɲɛni ye aw sira ninnu lajɛ ba in a bɛ kɛ sababu ye ka sira in k'a boli gɛlɛya bolifɛntigiw ma kɛrɛnkɛrɛnna an ka mobilibaw an tɛ mobili caman jɔlen na ka kɛ sira tiɲɛni sababu ye o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni ziyaraba in hukumu kɔnɔna na mɔgɔ ba yirika min bɛ bɔ diɲɛ seleke naani fan bɛɛ lajɛlen fɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan o de ka ca fo ka
taa fɔ k'a ka ca wa olu bɛɛ lajɛlen y'a laɲini nin senfɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Tamani Siraba ko a sera dilan ye sa sabula ni maa hakɛ in o bɛ taa yɔrɔ la sɔrɔ kɔni bɛ kɛ yen wa jamana ɲɛmɔgɔw kan ka lajɛ yaasa min b'a to Tamani Siraba ko fura ka sɔrɔ a la kɛrɛnkɛrɛnnen ni samiya waatiw fɛ e ka sira in sanfɛlaw lajɛ a fan bɛɛ lajɛlen jinɔgɔ dingɛw tigɛtigɛlen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ mobiliw bɛ ka foncer fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw dalen b'a la k'a fɔ ni Ala sɔnna ma ziyara nata n'o yɛrɛ bilalen bɛ selintinin na k'a sababu kɛ sira in samiya waatiw fɛ a tɛ se ka boli Said Sherif Usman Madani Haidara ale y'a laɲini ko ka ziyara ka bɔ seliba la ka na bila selintinin na yaasa maa si kana degun sɔrɔ taama sira fɛ o ye Said Sherif Usman Madani Haidara o y'a ka laɲini ye. Tamani Sira ale jiralen kɔfɛ aw la an bɛ segin ka taa ziyara kɛnɛ kan n'o ye duwawu ɲini ani duwawu don kɛnɛ ye an ka jɛ an k'o tɔw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An nisɔn ka di kɛnɛ nin kan bi an b'an karamɔgɔ fo k'a barikada waati surunna a ye ci sama ma a y'a fɔ an ye ko président international ziyara sera samiya bɛ sen na aw ye hakilina jumɛn ta kan ziyara a t'a bɔ a ma wa wagati degunna samiya bɛ yen an déplacera an nana karamɔgɔ nɔfɛ an ko bɛɛ ti ɲɛ telefɔni na an farala ɲɔgɔn kan an y'a deli an ko karamɔgɔ an yɛrɛ b'a fɛ sa i ka dɔɔni lɔn an tɔndenw na hali ni ji kɛra mètre 100 an bɛ don a cɛ ma ka na yan karamɔgɔ an ko an karamɔgɔ a fɔra mɔgɔ ye ka ban radio ni télévision na an bɛ jɛ ɲini fɛ i k'a tora a ka kɛ ni Ala sɔnna san natara an b'a yɛlɛma ka bila nɔkɔrɔ la n'o ye selicinin ye a tun b'o de la ka kɔrɔ samiya donna na a bɔra ka bila selibara nka Ala sɔnna an ye karamɔgɔ deli a jɛnna n'a ye a y'a to an taara ziyara kɛra bi aw bɛɛ ɲɛ b'ara mɔgɔ min bɛ yan bi o ɲɔgɔn ma deli ka na Tamani kɔnɔ yan donc k'a yira karamɔgɔ la dɔrɔn ko an b'a kɔ an ni n'a ka nafolo n'a taara diɲɛ fan o fan k'a lo an bɛɛ de b'a sɔrɔ yen hali ni karamɔgɔ ko an kana bɔ yan tuguni an to ni ye yan députéw bɛ yan fangalamɔgɔw bɛ yan an natɔ ye kari 7 ɲɔgɔn tiɲɛni ye an jɔyɔrɔ la mais an nana peut-être kari 70 ɲɔgɔn de sɔrɔ an ɲɛ donc o b'a yira k'a fɔ don o don san o san barika de bɛ don ko nin na Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye an tɛmɛtɔ ye muso dɔ ye o de la an hakili taara an balakaw la a b'a sen na mais n b'a sɛmɛntiya k'a fɔ muso nin bɛ ka taama ka na yan a kelen limaniya de b'o kɛ ani i bɛ maa min kɔ danaya min b'a kan Usman Madani Haidara jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ko k'i fo i bɛ jɔyɔrɔ min na diina i ye jamana nin kɔnɔ i bɛ jɔyɔrɔ min na jamana nin basigili la fɛn caman bɛ yen n'i y'a ye an b'a ye bi o ye parce que mɔgɔw ye karamɔgɔw lagosi diina nin dɔnna ni karamɔgɔya de bari pour que i ka diina i ka kalanden sɔrɔ ka hakilina dɔ don a la fo a ka sɔrɔ kalanden bilala a yɛrɛ ma donc jamana ɲɛmɔgɔ ko ka i fo i n'i ka ansardinu bari u b'i lamɛn awa i bɛ kuma min fɔ maliyɛnw bɛɛ b'a mɛn an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ko to ɲɔgɔn ta la maa si tɛ se ka kɛ maa si ka kiiri tigɛbaga ye yan donc i bɛ nin basigi kuma minnu fɔ ko ne nana n k'a fɔ aw ye ne ni ɲɔgɔn kɛnɛw bɛ yen hakili sigi bɛ ale jigila bɛ tugu bari a b'a dɔn kuma minnu bɛ fɔ kuma ninnu ye bɛn kuma ye kuma minnu ye kelenya kuma ye kuma ninnu ye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka kɛwalew kuma sinsinya n'a kɛwaleya ye an bɛ foli kɛ naba bɛɛ lajɛlen na sanji nin b'a yira isi jaabu de bɛ yen dugawu jaabi min fɔra an dara la ni Ala sɔnna a sabatilen don o kɔfɛ ansaru karamɔgɔw u ye dugawu min kɛ sɔrɔ n'a fɔra ye a ka bɔ hakili ma u ye dugawu kɛ bɛɛ de ye k'a kɛ Mali bɛɛ ye k'a kɛ diɲɛ bɛɛ ye k'a kɛ ŋaniya ɲumantigi bɛɛ ye dugawu ninnu an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka n'u bi ya Rabbi Ala k'a bɛɛ minɛ an ye Ala k'a sabati an ye Ala ka n'an dɛsɛ Ala kira bonya kama sɔli ala rasul n y'a fɔ ye an bɛ kaburu don de la cɛw dalen bɛ yan musow dalen bɛ yan kunu cɛbaw ani kunu musobaw minnu ni kamana gan kɛra u ka kumakan bi ko dilan an bɛ olu dadennen de b'an kɔrɔ yan mana an nalen bɛ dugawu de k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ n y'a fɔ aw ɲɛna an ti bidi asira kan an bɛ min fara kan
o de ye dugawu jaabi kuma ɲinɛn ta in juma dama tɛ lazara selilen ko alakira ko ka bɔ lazara la ka taa fitiri la ko mɛlɛkɛ fɛn o fɛn n'olu b'a fɔ amin ala bɛ yamaru don olu ma ni jɔn ye min fɔ k'u ka sɔn kuma na o de la n bɛ k'a fɔ ye n ko nin sanji in ye dugawu jaabi sanji de ye an dalen b'a la a yɛrɛw kama ala bɛ dugawu minɛ cɛw bi yan musow bi yan walahi depuis u ye baya kɛ don min na haramu b'u ni ala tɛnɛ bɛɛ cɛ u y'a to ala ye o cɛw b'an cɛla ye a ka ca o musow b'an cɛla ye a ka ca o tubabu bilenw bi yan u ye sira ɲini dumuni kɛlen kɔ tubabu bilen nana ka tuubi dama tɛ a ko nin ba ye an ye ni silamɛya ye nin ye maa man ka kɛ kafiri ye. Sherifula filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin tun ye Ziyara 2016 min kɛra Tamani kɔnɔna na a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra nin waati in na ni an bɔtɔ ye kaburudo la ni maaba caman dalen bɛ yan nɔ i n'a fɔ an ka sherifukɛ n'o ye Sherif Madani Hayidara a wolofa ani a ɲɔgɔnna caman olu dalen bɛ nin kaburudo in na yen nɔ an tun nana ka na dugawu ɲini Ala fɛ ka dugawu ɲini u fɛ k'a ɲini Ala ka jamana in Ala k'a suma ka ɲini Mali i n'a fɔ Usman Sherif Madani Hayidara a y'a la ɲini cogo min na Ala ka Mali Ala k'a suma Ala ka Mali Ala k'a diya an b'a ɲini o Ala fɛ maa o maa bɔra diɲɛ fan fan ka na se yan bi ka na ziyara hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen ka dugawu Ala k'a diya hamina fɛn fɛn bɛ jama la Ala k'a bɛɛ lajɛlen diya hamina dɔgɔlen ani bangelen Ala k'a bɛɛ lajɛlen diya an b'a ɲini Ala fɛ san wɛrɛ ta Ala k'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ɲinan ta maaw nana cogo min na min m'u sɔrɔ u tatɔ o kɔni sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ san wɛrɛ an bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni n'aw jɛna n'o ye an b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ k'a fɔ ko amin. Amina yarabi fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ wele ko jifa o bolofara min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ u ye sigi dɔ kɛ sibiri tɛmɛnen Grand Hôtel la Bamakɔ sigi in senfɛ u ye jɔnjɔn ci wara ta k'a di maa cɛsirilen caman ma an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherifula Jabaniso tɔgɔ la Amadu Kamara de don an ka jɔn ha diɲɛ selege naani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ wele ko jifa a bolofara min b'an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ sibiri tɛmɛnen u ye sigi dɔ kɛ sigi in kɔnɔna na u ye waleɲuman dɔ jɔnjɔn ci wara de ta k'a di maa cɛsirilen caman ma an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Amadu Jara ani Ibrahim Kulubali an ka ɲɛ jɔ u ka sɔrɔlenw na. A bɛ san saba bɔɲɔgɔnko bɔ ka tugu ɲɔgɔn na cakɛjɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ni an ko ma jifa ka kɛ ni Mali jagobulonba ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye u kɔni ye jɔnjɔn ta ni ka di maaw ma minnu ni olu kɔni jɔyɔrɔ yera kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan u ka cakɛdaw olu yakubayali la min ni o kɛra ni lajɛba in senfɛ. Ala ka san wɛrɛ yira na an bɛ dugawu kɛ Ala ye san mun yira na ɲinɛ Ala ka yira na san wɛrɛ nin kɔni ye musow bɛɛ de ka ko ye minnu cɛsirilen don an ma dabɔ nin kelen kama muso wele bila muso bɛɛ de ma muso bɛɛ fɛn fɛn bɛ se ka baara kɛ an ni bɛ se ka jɛ i bɛ se k'an ka numéro ɲini k'an wele kana don groupe in na an bɛɛ de haminanko ye kelen Afrique muso bɛɛ ma muso bɔ muso la parce que an y'a dabɔ an cɛsirilen don souvent mɔgɔw t'an kodɔn an yɛrɛ de bɛ ka an cɛsiri ka wuli k'an jɔ pour que mɔgɔw k'an lakodɔn k'an ka baara dɔn bolo baarakɛla bɛɛ an sigilen bɛ bɛɛ de kama yan. Trophée nin tɛ ne trophée fɔlɔ je peux dire quoi. Presque ne trophée flané parce que mbora Londres ça oui trophée de dia non qu'on appelle World Women ou yo dia 600 bon mais avec la Marianne ni non fait donc c'est vraiment fin de la jarane parce que ça veut dire que ni bara dike so c'est pas parce qu'on est femme que anti ka barake j'ai été nommée meilleure entreprise c'est pas parce que ngapsani to mais c'est parce que a dynamique bena a boliboli bena ante décourager quoi. A bi jɔnjɔn tan bɔɲɔgɔnko bɔ min kɔni taara ka di musow ma minnu ni olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ u ka cakɛdaw yiriwali la ɲinan san kɔnɔna la o kosɔn tɛgɛ kɔni sira ni muso ninnu ma ni ka u jansa ni jɔnjɔn ninnu ye. Ni trophée sɔrɔli a diyara n ye
mais a b'a yira k'a fɔ ko Mali musow bɛɛ cɛsirilen don parce que hali ni ne cɛsirilen tɛ ne bɛ cɛsirilenw kɛrɛfɛ donc ni kɔni de b'a yira k'a fɔ ko musow bɛ baara la parce que anw yɛrɛ bɛ dumuniba yɛlɛma la a bɛ san damadɔ bɔ o sira fɛ an ye mission caman kɛ groupement musow tɔgɔ la an ye mɔgɔ caman former an ka baara de bayɛlɛmani ye fɛn fɛn bɛ se k'a taa ɲɛ an bɛ baara kɛ o sens de la an bɛ kɛlɛ kɛ o sens de la pour que dumuni minnu bɛ bayɛlɛma u ka se ka ɲɛ u ka se ka nafa se adamadenw ma donc nin trophée ye dilen ne hakili la dira Mali muso bɛɛ de ma. Difa ka baarakɛɲɔgɔnya sɔrɔla cogo min na an bɛɛ bi entreprise utumu kɔnɔna na bon comme an bɛɛ bi entreprise utumu kɔnɔna na bon donc an ye hakilinaw an y'u ye an y'a hakilinaw jate minɛ an ko bon an ni ninnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔw di ɲɔgɔn ma pour que au moins ka baarakɛɲɔgɔnya sinsinya bon o de y'a kɛ an magɛrɛl'u la bon an ye faamuyali sɔrɔ ɲɔgɔn ka hakilina na et ala barika la vraiment an n'u ma tigɛ ɲɔgɔn na sira foyi kan c'est baara bɛ kɛla a baara kɛcogo la. Ni jɔnjɔn ninnu cɛla jɔnjɔn dɔ tɔgɔ dara Sunjata la ani Ci Wara fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnko caman ma jɔnjɔn taara ka di APCAM ɲɛmaa ma ko k'a sabu kɛ ko ɲɛ jɔyɔrɔ don Mali ɲɛtaa baaraw la denmisɛnw ye cakɛda minnu ɲɛmaaw ye olu fana ka jɔnjɔn taara ka di denmisɛnma min si bɛ taa san 25 bɔɲɔngo la Maliden don bolola baarakɛla don a ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ fini dontaw filɛcogo ɲuman ma wa nin kɛnɛ in kan u ye jɔnjɔn belebele ta ni ka faransikaw ka jamana ɲɛmaa jansa ni o ye François Hollande ko ka kɛɲɛ ni a ka sɔrdasiw bilali ye ka na Mali la yaasa ka basigi banban Mali kɔnɔ kosɛbɛ ni banmanci jɛkulu gwɛni ye ka bɔ Mali kɔrɔyanfan fɛ san 2012 o kɔnɔnaw la. An bɛ prix di parce que an bɛ taa yen bɛɛ la ni forum bɛ yen an bɛ visa ɲini an bɛ taa n'an bolofɛnw ye pour que an ka se ka dɛmɛ sɔrɔ. O ma b'an intéressé o de y'a to an y'a bonya fana sigi Hollande kɔrɔ parce que i mana jamana o jamana kɛ n'i ma faransi kɛ a bɛ komi i ma jamana kɛ. Sisan an b'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la sɔrɔli kan Burama Jara bɛ bi walawalali k'a ɲɛ an ka ɲɛ jɔ a ka sɔrɔlenw na. Gabonkaw fɛ ka kɛ ni jamana ɲɛma kalafiliw walew kɔni ye min ni o kɛra Gabon jamana kɔnɔna la farafina jɛkulu kɔni ye jɛkulu bila ka taa Gabon jamana kɔnɔna la yaasa ka t'u ɲɛda o baaraw kan minnu ni o kɛra Gabon jamana kɔnɔna la o kɛra fɛn ye min ni a ma bɛn fanga ngwaradabaw ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye bɛnkan ye olu ka jamana ɲɛmaw ani farafina jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa jagoya fanga o bɛ se ka banban olu kunna hali bi cogo min Gabon minisiri min ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ Gabon ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli baaraw ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye wale min ni o bɛ bɛn olu ma kosɛbɛ k'a bɛ farafina jɛkulu fo a ka nin hakilina in na wa ka tila k'a da u tulo kan k'a fɔ u ye jɛkulu min bila ka na olu ka jamana kɔnɔ ko u danse a ko sigikafɔw kɔni fana bɛ ka boloda yaasa hakilina ka sɔrɔ ni jɛkulu ka seginni na ka bɔ Gabon jamana kɔnɔna la a tila k'a yira k'a fɔ jaabi laban min ni jamana sariya ɲɛmaaw de kan ka o jaabi labanw bɔ k'a kɔni ma da la k'a fɔ o jaabi bɛna bɔ nin jɛkulu ninnu ɲɛna ni farafina jɛkulu ye olu sugandi ka taa Gabon jamana kɔnɔna la yaasa ka t'u ɲɛda jamana ɲɛmaa kalata baaraw kan Gabon kɔnɔna la u ka fanga sinamatɔ maa dɔ bɛ yen Guy Zumba Ndama ale kun ye Gabon wasabulon ɲɛmaa ye nka nin waati na a kɔni farala fanga ngwaradaba kan min ni o ye Jean Ping ye a kɔni y'a yira k'a fɔ farafina jɛkulu ka nin hakilina in kɔni ye hakilina ye min ni o bɛ kɔfɛ kosɛbɛ ko jamana sariya sun ɲɛmaaw olu kɔni kan k'u ka jaabi bɔ ka bin min ni o ye jaabi laban ye o kan ka kɛ sɛptamuru kalo tile 23 a ko tile 4 dɔrɔn kɔnɔna la olu tɛna se k'u bolo si foyi la ko bɛ yɛlɛma ni ka kɛ fanga ngwaradabaw sago ye ka kɔn jamana sariyatigiw ka jaabi binni ɲɛ a ko wa a sigalen bɛ kosɛbɛ ni ka sabu kɛ k'a fɔ nin tɛ bɛnkan ye farafina jɛkulu ani olu ka jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa jagoya fanga o bɛ se ka tintin olu kunna cogo min Gabon jamana kɔnɔna la.
Kongo RDC kaw fe polisiw kɔni bɔra ni ka gazi ci maaw la minnu ni olu kun ye taama boloda taama min ni o kɛra fanga sinamatɔnw fɛ RDC faaba kɔnɔna la ntɛnɛndon sɛpɛtanburu kalo tile 19 nɛgɛ kaɲata ani 1 waatiw la Kinshasa kɔnɔna la denmisɛnw bɔra ka taama boloda yaasa k'u ka dusuma kasaya yira k'a fɔ fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye Joseph Kabila a ka fangaw kɔni waatiw gunna a ka jɔyɔrɔ langoloya yaasa maa wɛrɛ bɛ se ka sigi a nɔ la Kongo RDC ale jamana kɔnɔna la wa taama misɛnnin fɛnɛ cayara kosɛbɛ Kinshasa kɔnɔna la wa ni taamakɛla ninnu ni bandiri kundo min ni o ɲɛ ye bula ani jɛma ye yaasa ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin u ka politiki tɔnma minnu ni olu kɔni farala ɲɔgɔn kan yaasa ka ngwara da Joseph Kabila ale ka fanga la ni an ko ma UDPS o jɛkulu ɲɛma o ye Etienne Tshisekedi wa taama in kɔni kɔnɔna la fɛn min ye kasaraw ye olu kɔni kɛra taama in taara kuncɛ ni mankanw ye mobili damadama tasuma kɔni ye olu minɛ minnu ni o kɛra UDPS ye ale dagayɔrɔ la Kinshasa kɔnɔna la. Centrafricains fe u ka bamanci jɛkulu kɔrɔ min bɛ ni o ye Seleka ye o sɔrɔdasi kɔrɔ kɔni wulila jumadon ni ka dugu jɛ sibiri la ka bingali wale boloda maa mugan bɔyanko o ni tora wa maa caman olu fɛnɛ banana u ka ni bingali wale in na hali ni a y'a sɔrɔ MINUSCA o min ni o ye Nations Unies ka cɛdenw ye u ye minnu bila ka taa yaasa basigi o bɛ se ka sabati Centrafrique o jamana kɔnɔna la cogo min olu kɔni y'a yira k'a fɔ wa dɔ farala u ka sɔrɔdasiw kan Centrafrique kɔnɔna la yaasa basigi o bɛ se ka sabati cogo min Centrafrique kɔnɔna la i n'a fɔ ka dugu min bɛ ni o ye Kanga Bandoro ani ka taa se Domente ma ni bingani wale ninnu kɔni kɛra nin dugu damadama de kɔnɔna la min ni o taara kɛ kasaraw ye maa mugan bɔɲanko ale ni tora maa caman olu kɔni banana kosɛbɛ nin bamanci ninnu fɛ minnu ni olu ye Seleka ka kɛlɛden kɔrɔw ye a kɔni bingani wale in kɔni bɛ kɛ sababu ye ka kini don kosɛbɛ Centrafrique ale basigili walew la an b'a hakili lajigin k'a fɔ san 2013 ani 2014 kɔnɔnaw la kɛlɛ kɔni wulila Centrafrique kɔnɔna la min ni o kɛra siya wolomakɛlaw ani diinɛkokɛlaw buna kun kan fo ka taa bisi basa don jamana ale taamase la Centrafrique gendarme dɔ sɔrɔla min ni a ye nin binganikɛla ninnu ye ni ka tila ka u bugunlatigɛ di hali ni a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ kɔni ma kuma a yɛrɛ kan yaasa faamuyali bi sɔrɔ kosɛbɛ k'a fɔ maa min ni ale ni kunnafoni di maa jɛlen don ale y'a yira k'a fɔ ni binganikɛla ninnu kɔni ale y'u ye a ko wa maaw dɔw minnu ni kɛlɛkɛminɛn girimanw b'u bolo wa u labɛnnen bɛ kɛlɛ nacogo bɛɛ lajɛlen la bingali in kɔnɔna la u ye maaw ka daw kari ka taa ni baganw ye ani u bololaminɛw caman kabini bingali wale ni bolo dara Centrafrique kɔnɔna la u ka dugu min bɛ ni o ye Kaba ani Bandoro ye olu kɔni sigidenw kɔni caman wulila k'u kunda bangi kan min ni o ye Centrafrique faaba ye yaasa u ka lakana walew ka se ka sabati. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni ce a sɔrɔla e ma tila k'o fɔ ne o wa ko cayara dɛ Sana an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ an bɛ dɔ fɔ farikolo ɲɛnajɛ la denmisɛn minnu bɛ yen ne olu si tɛ tɛmɛ san 17 kan olu ala sana an ka Sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ an bɛ dɔ fɔ farikolo ɲɛnajɛ la denmisɛn minnu bɛ yen n'u si tɛ tɛmɛ san 17 kan olu ka dolanci éliminatoire senfɛ Mali ani Éthiopie de ɲɔgɔn sɔrɔ 2 ani 0 dolanci kuncɛra o de kan Mali ka sebaya kunna a kɛra karidon stade Omnisport Modibo Keita la Yusuf Kulubali ani Samba Traoré olu de tun b'a kɛnɛ kan an ka jɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Ka kɛ ni farafina sɛnɛndolaci kɛnɛ ye min ye denmisɛnnakaw ko fɔ minnu ma san 17 dafa Mali n'o definiti ye nɛrɛ ye ani Éthiopie jamana tun bɛ ɲɔgɔn na olu denmisɛnnakaw definiti ye binkɛnɛ ye kabini dolanci kunkan fɔlɔw dila ka ban Mali denmisɛnnakaw bɛna wulikajɔ belebele boloda min kɛ sababu ye u ka se ka cilo sira sɔrɔ nka o wulikajɔ min filɛ nin ye a tɛna se ka ɲɛ cogoya si la sabu min ye Éthiopie denmisɛnnakaw ye o y'o dagaw ka so ni ka to ka bali ka poyo boloda kɛrɛdaninw fɛ minnu tɛna se ka fɛn di o hakilina bɛ kɛ sababu ye tulonkɛ wuliko fɔlɔ bɛ kuncɛ 240 ani 0 tɔn 2 ni ɲɔgɔn cɛ tulonkɛ wuliko filanan na degede karamɔgɔ Jonas Kombla a n'a ka denmisɛnnakaw o ye fɛɛrɛ kɔrɔw da kɛnɛ kan mun bɛ kɛ sababu ye u ka bagabagaliw ta ni ka Éthiopie tɔn sɛgɛrɛ sanga 51 na
sanga 61 ani sanga 76 Mali denmisɛnnakaw bɛ bagabagali kɛ Muhamari Kamara fɛ Sibiri Keita wali kelen Jemusa Traoré nga o bagabagali nu o tɛna se ka fɛn di min ye Ethiopie denmisɛnninw ye olu b'o ka bagabagali kɛ sanga 69 na Milias Guidiza fɛ an bɛ t'o sigi de la fo sanga 70 na Mali bɛna na gɛrɛsɛgɛ ni cɛdumakɔrɔbɔ dɔ ye a bɛ fɔ min ma ko penalty Jemusa Traoré fɛ maa min b'o yɛlɛma ni k'o kɛ cɛlu ye o bɛ kɛ Haji Darame ye kɛlɛ ani Kanangolo ka taa Mali kanu na an bɛ t'o wulikajɔ la halisa o Jemusa Traoré kelen min kɛra sababu ye ni Mali ye cɛdumakɔrɔbɔ sɔrɔ a bɛ taa cɛli filanan don Mali denmisɛnnakaw ye Fila ani Kanangolo Mali denmisɛnnakaw ani Ethiopie denmisɛnnakaw ka donnɔci a bɛ bɔ jɔ de kan notre football et puis on va jouer le football pour vraiment arrêter la qualité. Ouais, je pense que aux dispositions qu'on ministère et puis avec le bureau fédéral de disposition, je pense qu'on va aller un peu tôt, on va pour le match préparé. Mais nous, dans ce cas-ci, contre l'Égypte, match aller-retour là, il joue mieux à l'extérieur qu'à domicile. Donc je pense qu'on m'a préparé, parce que rien n'est fait, dès ce soir on va oublier les débuts, on va consacrer, ça sera tout le monde en mauvais temps. Donc vraiment, on va se préparer, on va aller se battre là-bas contre les guerriers pour vraiment passer la qualification à la fin. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na aw ni cɛw ka ɲɛmadali la aw kan bɛ sini ni Ala sɔnn'a ma